o ka fisa laada la wuli ye laada a tɛ lawuli fiyewu renouveau kumaso kɔnɔ ka sɔrɔ kɛ sibiri o sibiri aw ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jamukan in kɛnɛ kan hali n'o y'a sɔrɔ bi ye sunkalo tile fɔlɔ ye magɛlɛya bɛ mɔgɔ caman minɛ ka soli ka wuli nka an b'a dɔn k'a fɔ aw ye mɔgɔ ba camanw ye k'an lajɛ nin wagati la renouveau télévision sanfɛ diɲɛ kuru kara kɔnɔna la walima aw minnu bɛ k'an sɔrɔ radio renouveau sanfɛ 88.1 aw minnu fana bɛ anw lajɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ renouveau fm tv o page sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn aw b'a dɔn k'a fɔ nin ye laadala ko ye an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ min ye sibiri o sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan min kɛnɛ kan ale tɔgɔ ye ko 7/7 bita bɛnna sunkalo don fɔlɔ ma ka sɔrɔ kɛ kalo yera surɔ sunkalo min ni baraji ɲini kalo don filamɛw bolo hali n'o y'a sɔrɔ kerecɛnw fana olu ta daminɛna a bɛ sanga damadɔni bɔ an bɛ dugawu don kɛ ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di ala k'a musaka ko nɔgɔya ala k'a kuncɛ ko ɲuman di dugawu minnu bɛ don sunkalo in kɔnɔna la ala k'o dugawu kɛ sira ye ka jamana bɔ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o la laada n'a tɛ wuli an b'a dɔn k'a fɔ laada ye min ye o ye k'a fɔ jamana kunkanko olu babu de bɛ bɔ ka bin walasa ka walawalali kɛ olu ka kunnafonidilaw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ sunkalo donni min kɛra tantɔ dɔgɔkun in kɔnɔ kiri ni wɔyɔ wulila min nɔfɛ o ye k'a fɔ da dumunifɛnw olu sɔngɔ yɛlɛnna da dumunifɛnw yɛrɛ kelen tɛ fɛn caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ tajiw ni ko wɛrɛw olu sɔngɔ yɛlɛnna o kɛra sababu ye taa ni ka segin yɛrɛ fana transport o fana sɔngɔ yɛlɛnna sunkalo ko in na ani da dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛnni an bɛna hakilina miiri k'a kan ani fana ni an bɔtɔ o kuma kɔnɔ solution min bɛ an ka kunnafonidilaw bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ ko in na an bɛ o fɔ n'an bɔra yen nɔ CEDEAO a tɔgɔ bɛ jamanadenw da kunu maa dɔw ye wuli ka jɔ kɛ ka laɲini yɛrɛ kɛ siɲɛ kelen ko CEDEAO yɛrɛ ko Mali k'a ɲini ka bɔ CEDEAO kɔnɔ an bɛna hakilina miiri kɛ n'an bɔra CEDEAO kɔnɔ a nafa bɛ kɛ mun ye a kɔlɔlɔ bɛ kɛ mun ye o fana ye an ka babu sen filanan ye ko dɔ bisibasalen don a bɛ ɲini ka na wagati damadɔni bɔ kunnafonidilaw ka jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ wele ko haute autorité de la communication kalata kɛra nka kalata kɔfɛ gɛlɛyaw bɛ maa minnu ni olu kan ka don kelen bɛ yen nɔ o ma se ka don mun de kɛra kunnafonidilaw bɛ min dɔn a la an bɛna an da don o kuma la ka se ka kumaw batiri sɔgɔmada in na Sori Ibrahim Jalo bɛ yan nɔ Sori i ni ɲankuma kaban bɛ fo foli diyara n ye an tiɲɔgɔn minnu sera kɛnɛ kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo foli diyara u ye lamɛnjɛkulu minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'u bɛɛ ni ɲankuma o y'i laminɛ bi ye sunkalo tile fɔlɔ ye da sira ma ka a ɲini Alahu Tala fɛ ale de y'a nɔgɔyabaga ye a musaka ko ani a wagati latɛmɛ ni o fɛrɛw ala k'o di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka an bɛɛ sababa ma ala ka jamana basigi an bɛna baro minnu kɛ ala ka to minnu bɛ fɔ a ka taa jamana jɔ sira fɛ jamana marabagaw ka hakili ɲuman di u fana ma amina yarabi an dɔgɔni Mamadu Jara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Aras Kebe la ale ye actuel ɲɛma o actuel media o maa ɲɛbaa ye tiɲɛ don anw dɔgɔnin don a bɛ ɲini ka na san caman bɔ an n'a bɛ ɲɔgɔn bolo nka bi ye a siɲɛ fɔlɔ ye ka na anw ka jɛmukan in kɛnɛ kan Aras Kebe i ni ɲankuma i ni sɔgɔma n b'i fo ka foli kɛ radio renouveau FM renouveau TV lajɛbaga ni a lamɛnbaga bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a diyara u ye ka n kɔrɔw fo minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi ka acte ɲini kɛ u fɛ an bɛ don baro kɔnɔ ka foli kɛ baarakɛla bɛɛ a diyara an ye merci pour l'invitation a hakilila jiginna Aras Kebe ale y'a daminɛ anw fɛ yan nɔ Aras Bati ka denmisɛnnin kun don mɛ bi bi in na a bɛ ka pan a yɛrɛ kama la félicitations i bɛ ka baara a ka denmisɛnnin ye anw fana ka denmisɛnnin ye ala ka baara ninnu ɲa amina rabi Basaro Aidara ka bɔ Amapu la Basaro i ni ɲankuma Isa ni sɔgɔma kɔri basi t'i la tɔɔrɔ si tɛ ne na d'accord n b'i fo n bɛ an barokɛ ɲɔgɔn fo kɛnɛ kan technicien ka taa se radio ɲɛmaayaso ma n bɛ foli d'a bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an lamɛnbagaw ni an filɛbagaw k'u bɛɛ ni sɔgɔma sunkalo halibi ala ka musakaw nɔgɔya ka a timɛ ko ɲuman ala k'a di an ma an bɛna bato min k'a kɔnɔ ala ka kɛ aljinɛ sɔrɔ sara ye ala ka jamana basigi an ka o duwawu caya kosɛbɛ sunkalo in na ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ amina yarabi Yusuf Sissoko alternance o maa ɲɛmaa don Yusuf i ni ɲankuma Isa k'i fo foli diyara n ye k'an barokɛ ɲɔgɔn fo a diyara u ye ka technicienw fo a diyara u ye fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ radio renouveau ani télé renouveau la k'u bɛɛ fo n bɛ n kan fara n tɔɲɔgɔnw kan ka duwawu don ala ka sun nin mois in ala ka tɛmɛ cogo ɲa a ka kɛ lafiya ye nin kalo barikama in ala ka kɛ sababu ye gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan a ka se ka wuli an bɛ a enchaîner ni e ye directement min bɛ yen bi bi in na o ye k'a fɔ yanni sun ka don sunkalo yɛrɛ kɔnɔ sɔngɔ yɛlɛn kabakolama dɔ tun bɛ yen nɔ fɛn dɔw prix sera hakɛ la mɔgɔ kun sigilen
e a famu cogo di mun bɛ na ni nin ye k'a sɔrɔ sa o sa ko gɛlɛn don nka ɲinan ta dɔw ko bolofa bɛ a kan. oui Isa o man kan ka bali mɔgɔw la parce que n'i y'a jateminɛ ɲinan gɛlɛya kɔni fɛn dama dama bɛ yen olu bɛ se ka expliquer fɛn fɔlɔ ye min ye aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bana kunta min n'a bɛ covid 19 o nalen o kɛra sababu ye o jouera bɛɛ de kan o tɛ Mali dɔrɔn ye o jouera bɛɛ kan maintenant n'o bɔra yen i y'a jateminɛ bi k'a fɔ Mali bɛ kɔlɔlɔ dɔ kɔnɔ n'o ye crise ye crise sociopolitique o crise politique in ni o conséquence dɔ ye embargo min b'an kan bi o fana bɛ se ka expliquer parce que o embargo kan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ka gɛlɛyalen don kosɛbɛ parce que malgré tout ce que les autorités sont en train de dire maliyɛnw bɛ ka senti yɛrɛ de véritablement donc ni o sentilen don o bɛ jouer forcément prix kan o de l'a to dɔw bɛ ɲininkali k'a fɔra ko embargo tɛ prix de denrées de première nécessité kan ko mun na k'a prix bɛ yɛlɛ mais mɔgɔw ma min faamuya chaque fois ni crise bɛ jamana kɔnɔ commerçants fana bɛ profiter o de fɛ commerçants bɛ profiter parce que a bɛ kɛ cogo min mɔgɔ t'a dɔn crise bɛ ban wagati min donc ni crise ban wagati ma dɔn jagoya stock bɛ minnu bolo olu b'olu retenir parce que u t'a dɔn crise bɛ wagati donc forcément hali n'a sɔrɔ embargo to o prix o fɛn ninnu kan forcément commerçants fana b'a lajɛ parce que sanni ye kun ye de pour que ka se ka tɔnɔ sɔrɔ donc commerçants fana b'a lajɛ ka dɔ fara kan maintenant min ye état fana état tɛ se ka cogo si la état fana tɛ se ka fɛn dɔ imposer parce que bɛɛ de bɛ fɛ ka profit kɛ état bɛ fɛ ka profit kɛ commerçants bɛ fɛ ka profit kɛ parce que an bɛ libéralisme de kɔnɔ n'i ko k'i bɛ libéralisme kɔnɔ jagoya état bɛ jouer a ka impôt n'a ka fɛnw de kan mais pour que dɔ ka bɔ prix la état bɛ obligé de souvent ka exonération dɔw kɛ ka fɛn dɔw diminuer mais o exonération diminuer fana dan de b'o la parce que n'o kɛra ka dama tɛmɛ fana a bɛ kɛ sababu ye a bɛ jouer état ka jiginɛ kan o de bɛ a expliquer un peu prix ninnu bɛ yɛlɛ cogo min mais n'i y'a jateminɛ an bɛ se ka fɛn fɛn fɔ o ye de parce que bi crise min b'an da la ni embargo sanction min b'an da la o kɔni jɔyɔrɔba de bɛ prix yɛlɛli la et vraiment prix yɛlɛlen don kosɛbɛ depuis ne yɛrɛ de ne hakili t'a la ni prix delila ka yɛlɛ ka ni hakɛ in sɔrɔ tuguni. Basaro cakɛda min don ɲɛsinnen bɛ sɔngɔko ni ani jagoko ma o dun ko sugu falen don minɛn na k'olu ye ko bɛɛ kɛ walasa minɛnw ka don mais o ma bali sɔngɔw yɛlɛnna alors que sɔrɔ busonbagaw ani sɔrɔ faamuyalibagaw bolo ni wagati min ni minɛn tɛ yen tout ce qui est rare est cher mais ni minɛnw bɛ yen o sɔngɔ yɛlɛ o bɛ ɲɛfɔ cogo di. D'accord, Issa komi kɔrɔ Yusuf ka kuma kɔ ka fɛ an b'a fɔ ko fɛn min don mɔgɔ kan k'i sigi n'a ye mɔgɔ kan k'i sigi n'a ye parce que sɔngɔ yɛlɛma daminɛ ɲina sɔngɔlo la les périodes de grande consommation produits dɔw kan i b'a ye a période la consommation c'est-à-dire a sɔngɔ bɛ yɛlɛ de tout le temps. Au-delà de ça, Issa, il faut comprendre que le mécanisme c'est quoi? C'est-à-dire souvent mɔgɔ b'a fɔ ko dans les premières nécessités k'olu c'était embargo la mais sauf que la vie chaîne de dos quoi. Fɛn dɔw bɛ olu sen bɛ embargo la minnu bɛ dans les premières nécessités sa olu mago b'o la pour ka se ka na n'u ka dans les premières nécessités donc forcément ne bɛ malo feere produit wɛrɛ bɛ yen min sen tɛ embargo la n'o sɔngɔ yɛlɛla ne ka malo sɔngɔ de b'a to pour que ne ka se ka t'o sa donc mais a fɔra ko tajiw fana sɔngɔ t'a la par exemple o cas ye tajiw a fɔra ko tajiw fana t'a la les produits pétroliers non pas que mɔgɔ mago bɛ jɔ fɛn caman na minnu par exemple fini je te donne un exemple fini bɛ embargo la fini bɛ embargo ne ka fini don ne ka fini wari bɛ yɔrɔ bɔ jumɛn na ye sa a bɔ n ka malo feere tɔnɔ de la en fait donc forcément fo ne ka malo sɔngɔ yɛlɛ pour que ne ka se ka fini sa donc ça s'explique mais sauf que n'i y'a jateminɛ dans le fond mun de la mɔgɔ bɛ ka couler sɔngɔ ko tɛ c'est parce que les gens n'ont pas d'argent wari de tɛ yen wari tɛ parce que ça fait 10 ans pratiquement an bɛ crise dɔ kɔnɔ n'o ye crise sécuritaire ye ça fait 10 ans an b'a kɔnɔ et chaque année dɔ de bɛ bɔ sɔrɔw la ka taa fɛ entreprise ou tɛ ka marché bunadamadenw ka sɔrɔw bibi na même au niveau du secteur public bi i b'a dɔn ko restriction budgétaire kɛlen don entreprise bɛɛ kan pratiquement donc an tɛ vie là on est dans une position de survie donc ni wari tɛ mɔgɔ kun ka dɔɔni ɲini ka minimum kɛ dɔrɔn exactement ni wari tɛ mɔgɔ kun donc forcément minɛnw sɔngɔ a mana gɛlɛya les gens sentent au fait mais ni wari bɛ mɔgɔ kun hali n'a gɛlɛyara au fait ça devient quelque chose de n t'a fɔ banal mais hali ni mɔgɔ kun la u b'a sɔrɔ min fɔ vulgairement ko wari tɛ circuler e kan bɛ o de ma non wari tɛ circuler tɛ wari de tɛ yen circuleli yɔrɔ jumɛn o circuler bɛ ta yɔrɔ jumɛn i b'a sɔrɔ c'est à dire a fɔ min ma ko dette intérieure parce que il y a beaucoup d'entreprises notamment kɔrɔ ninnu b'o kalama olu bɛ journaux u bɛ journaux min produit u b'a caman juru don état ka mɔgɔ mais n'o juru tɛ sara entreprise ni état ye dɔ di olu ma olu fana bɛ kɛ sababu ka dɔ di boutique exactement donc c'est un processus fɛnw de sirilen don ɲɔgɔn na olu bɛ dɔ di ta papier san min fɛ i b'a sɔrɔ fana ka juru bɛ olu la ainsi de suite donc ni état olu sara min bɛ ka papier olu bɛ papier ta min fɛ ka taa impression kɛ yɔrɔ min na olu b'olu bɛɛ sara donc c'est une chaîne
ni olu ma sara u bɛ papier ta yɔrɔ min na o tigi tɛ sara impression bɛ kɛ yɔrɔ min na o tɛ sara donc ça fait que bɛɛ ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya ni bɛɛ ka sɔrɔ dɔgɔyara minɛn gɛlɛyara wa nɔgɔyara wa sɔrɔli bɛ gɛlɛya mɔgɔw bolo parce que les gens n'ont pas d'argent pour aller acheter voilà tout le mécanisme donc o de b'a to i sa mɔgɔw bɛ kule tɛ ko sɔngɔ yɛlɛli dɔrɔn kule parce que wari de tɛ mɔgɔw kun bi ka taa sanni kɛ mɔgɔw y'o fɔ sura a fɔra ko kalo yira mais par contre kalo yeli sura ka sɔngɔ daminɛ bi a man ka bali mɔgɔ si la o parce que du moment que a fɔ exactement a fɔ du moment k'a fɔra ko commission bɛ sigi les gens doivent s'attendre pratiquement à plus de 75% k'a fɔ ko sɔngɔ bɛ kan ka daminɛ bi mais a fɔra ko kalo yira mɔgɔw bɔra parce que fɛn min b'i kun n'i bɛ k'o makara tu es obligé ka togo san pour commencer le mois de Ramadan en espérant que parce que ça an ka kuma dɔ fɛnɛ bɔ a la c'est une des rares fois que nous soyons au 1er avril k'a fɔ ko sara ma kɛ yɔrɔ caman na o non yɔrɔ caman bɛ yen saraw ne sont pas encore disponibles. Mais les 25 qu'on va sur non, il s'en est pas bien de moi je te parle d'aujourd'hui. On est aujourd'hui le 2. Même leur salaire n'est pas encore disponible à compte là. Et pourtant, Baragelaudo. On est en situation là, il va d'amener Djoumani. Il va d'amener Moussaka, ou Moussaka n'est pas disponible. Voilà pourquoi Shuro, Mouchaman Bora, Fitin ni Marale, Bourou fait blancherie Chama Bourou produit. Parce que farine. Prix bora wa sabani kemeshegina kana wa duru la farine bora prix bi abe wa duru la kunu donc forcément yoro do là ils ont commencé à d'offre ka buru songa mais yoro do là ils ont complètement arrêté d'abord de produire en attendant que oni état ka se ka ben prix doka voilà tout le ali tout gelara buru be glan tout le fene yo ko be kala tout le be donc voici des mécanismes wori ba to isa son ko gelate war de tem roku. Voilà toute la parce que ça fait 10 ans mes crises qu'on et pendant ces 10 ans mécanisme marqué pour les casser à soulager en termes de revenus. Sori Ibrahim Diallo e ba fam chogoti. Kaba il faut que anka nyingalu bla contexte kono. Anka jabili ke ka to anyrai parce que il s'agit de la vie chère pendant ce mois de carême. Oui. Otewa. Na fura ko sungalo. Slamé re sungalo korodi. Ibe femin tout. Tu réduis. Ibe musaka mi bo doka bola sungolo re koro odi ay ta don kala winika ni boro contexte kono ni to o toboto iba ke fenre amadabo mi re kam il est allé très loin parce que ambe sungolo ko de la musaka o ilena avec ka santon ko ma fo antanyo ide anga to wakatina sungolo sira priou ilena je n'ai pas fini. D'abord, ne va pas contexte sabadi kono. Alhamdulillah, bi ambese ka voyager ka tarojan ka so amasan. Geleya be belebele bora geleya la. Jamana barambaka u kanka minke u ye u ketake parce que subvention be mo chamambulu. Afora sungolo mana c'est d'arrêt de première nécessité ambe c'est-à-dire sungolo tetani fait munuke subvention dira mo chamama opérateur économique chamama ni musaliala ni femi ni maloboro mi wa sabaye ou bien wanani état connaît waklenta nani maloi i mana fere chugo itse kateme wa saba keme du ou bien mo chamambulo subvention dira malokola tulu bete nono bete sukuru bete sungolo la je n'ai pas fini. Non, je n'ai pas fini. Laisse-moi continuer, je n'ai pas fini. Subvention ben mo chamambulo état a 10 mouvements pour que nous Kaba suivi ko il faut que mo kake iredi. Ni ko ki islamé. État ko aller janata ko. Il faut être cartésien. Ni état a ka subvention du commerçant ni songo ma jigi état kangi ko fla commerçant nyinga. Mais Kaba o de forao. Direction générale du commerce et de la concurrence. Numéro bla la commission sigira quartier au kono ani anka région kono la. A fora mama be sukro manga ka fere ka temeninga. Ni e maye na tigila mo be ka fere aye ni numéro wuli. Uyuka fere sigisenga amena. Mais malien re problème est romi kaba. Le problème c'est nous-mêmes am malien on des problèmes. Parce que d'où ta n'a frappé état de Ghana intervenu Mengo Kaba le commerce a été libéralisé état impliqué à un certain niveau état ba ka préfixé ou ya ka dévorer ka suivi kala ka contrôle parce que na fora ko gelea do wora be olu tay musaka ko mais olu rebe
c'est-à-dire fɛɛrɛw de sigi sen kan gɛlɛya in kɔnɔ kaba ne ka kɛ fɛn ye misaliya la n bɛ tuma bɛɛ i ko d'avoir l'esprit cartésien fɛn dɔw bɛ yen olu ka latilen quoi kaba o latilenni o ye jumɛn ye n'i ye nafolo sɔrɔ i bɛ jɛgɛ bɔ n'est-ce pas n'i ye jɛgɛ bɔ i ka sɔrɔta la i kɛra mɔɲuman ye dɛ o ye silamɛ ye mais n'a fɔra ko i bɛ baara kɛ ka fɛn sɔrɔ o fɛn kɔnɔna la kaba e tɛ se ka jɛgɛ bɔ a la fo i bɛ dɔ de fara kan i ka da la n'i taara i da don min non ne tɛ ka pédale ɲagami dɛ parce que on se dit un pays musulman sunkalo dabɔra ke silamɛw de kama n'i ye silamɛ i ye jagokɛla ye i mana fɛn sɔrɔ cogo o cogo ni nɔgɔya kɛra ye jamana marabagaw fɛ i fana ka kan ka nɔgɔya kɛ dɛ mais o man kan ka kɛ occasion ye e ka dɔ fara o kan pendant que nɔgɔya kɛra État fɛ donc État y'a ka se kɛ aujourd'hui an kan ka dɔn hali minnu bɛ sɛnɛ fɛn minnu bɛ sɛnɛ an fɛ yan tomatiw betaravu poivron karɔtiw salatiw kaba e bɛ se k'a faamuya cogo di olu bɛ se ka yɛlɛ e bɛ se k'o faamu cogo di fɛn minnu yɛrɛ bɛ sɛnɛ an fɛ yan i tɛ taa ta ka bɔ yɔrɔ si ka na Bamakɔ yan ne ye fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ bɛ sɛnɛ yan Bamakɔ yan ka taa ta ka na n'a ye groupe ninnu de b'olu fana bolo jardin ninnu kɔnɔ n'u bɛ taji k'o la ka groupe ka ne kɔni b'a dɔn maliyɛn de ye problème ye. ok Basaro fitini fɔ yala an ka ara kɛbɛ la. d'accord au fait kɔrɔ kan ka kɔrɔ a faamu cogo de la k'a fɔ ko subvention généralement a bɛ ta taxe de kan c'est-à-dire a bɛ na ni minɛnw dun waati la a kan ka taxe minnu sara État bɛ jɔ de ka fɛn dɔw bi a kan min ye gazi sɔngɔ par exemple n b'o ta comme exemple. bon voilà. C'est-à-dire qu'il y a des problèmes. C'est-à-dire que les Maliens joli de gaz utilisé. Non, il faut qu'il y ait un bon catégis de quoi. Non, mais c'est très peu. Kapa, il a parlé à l'air Sarakokumafo. À l'air Sarakokumafo. Non, mais ça, non, mais Maliens joli de Bessra. On est 20 millions d'habitants. Maliens joli de Bessra. Donc les autres, non, le bas peuple là, on est cassé. Comme on le témoigne. Sorry, Mori qui l'a mis ça. Ni Sarakokumafo. Il faut arriver à faire la part des choses. Sarakela bête fonctionnaire ou ça. Sorry. E ka boutique kɔnɔ ni boutique b'e bolo mɔgɔ min bɛ baara kɛ e kɛrɛfɛ boutique b'u la o mɔgɔ joli bɛ yen n'olu dayirimɛ bɛ sɔrɔ ka sara olu tɛ sara wa il faut arriver sori n'a fɔra ko sara i b'i kuma jate minɛ i k'i hakili dayɛlɛ kuma kɔnɔ grand frère même min f'i ye même min f'i ye mais même les fonctionnaires même les fonctionnaires boutique nu jɔn bɛ taa sanni k'u bolo non jɔn bɛ taa sanni k'u bolo mais kile in bɛ faamu e ye tomati ni lɔgɔtitigiw ta fɔ minnu bɛ tomati ni fɛn ninnu feere mais olu bɛ minɛn u mago bɛ jɔ minɛn la pour vivre olu t'o sɛnɛ o u bɛ malo min san u b'a wari bɔ min. n ko subvention kɛra malo la subvention kɛra malo la. sori a fɔra ko malo ni gazi par exemple o santibaliya o ye anw de ye kaba ne tɛ maliyɛnw gazi bɛ ka sɔrɔ bi o ye an maliyɛnw de ye o ye santibaliya ni État ko ko ne jɛna 1000 kɔ e bɛ na ni malo ye n jɛna 1000 kɔ i kan ka malo feere 4000 mais ni État jɛna 1000 kɔ i kan ka sɔn 3000 ma. I kan ka sɔrɔ ka feere 3000 i ka dɔ sɔrɔ araskebe e b'a analyser cogo di nin cogoya bɛɛ la malgré que État ye effort minnu kɛ ni État yɛrɛ ye olu fɔ mais sɔngɔw yɛlɛnna e b'a faamu cogo di État de m'a suivi kɛ wa walima suivi b'a fɔ sori bɛ k'a fɔ cogo min an yɛrɛ de ye gɛlɛya tigi ye. I b'a dɔn d'abord kɔrɔ ye kuma dɔ fɔ ko ni sunkalo sera ko sunkalo yɛrɛ kɔrɔ de ye ko an ka dɔ bɔ an ka duntaw la ne ko an tɛ fɛn dun ka tɛmɛ buru kan buru tɛ dilan ni farine tɛ farine prix yɛlɛla yala an ka burudun dabila wa ɲininkali bɛ yen donc i bɛ dɔ bɔ dala dumuni na ni a y'a sɔrɔ i bɛ ka se ka hali ka se k'a san donc bi aujourd'hui an tɛ ka se ka fɛnw san kuma tɛ ko an bɛ dɔ bɔ u sɔngɔ la ne bɛ fɛn ninnu prix yɛlɛli ne bɛ a da fɛn damadɔ kɔrɔ o fɛn damadɔ o ye jumɛn ye i b'a dɔn gouverner c'est prévoir fanga mara kɔrɔ de k'a fɔ ko ka ɲɛsigi kɛ mais n'i y'a ta k'a lajɛ anw ye an sen don ko la an ye kuma Amérique quoi i mana gɛlɛya in fɔ togo o togo gɛlɛya ma daminɛ bi mais an bɛ se k'a fɔ ko sisan ni gɛlɛya a tɔ juguyara sinon kɔrɔ taara fo san 10 ne tɛ taa san 10 yɛrɛ an ka segin an kɔ dɔɔni san 2 gɛlɛya tun tɛ taa o farine tun b'a yɛlɛ ka se nin degré la o tulu tun b'a yɛlɛ ka se nin degré la o maloko tun b'a yɛlɛ ka se nin degré la o donc gɛlɛya sisan a tɔ de juguyara a tɔ o de yakuyara an bɛ se k'a fɔ mais n'i y'a ta lajɛ kaban depuis don min na an bɛ a fɔ ko an bɛ an disi da CEDEAO ma o disi la an tun b'a k'a fɔ ko donc embargo nɔba b'a la wa mais fɛn tun kan ka kɛ ka se ka embargo ka kunbɛn fɛn tun kan ka se ka kɛ ni embargo binna anw kan ni fɛn prix mana yɛlɛ an bɛ se ka mun kɛ o de fɛɛrɛ ma tigɛ kɔrɔ donc o de y'a kɛ bi aujourd'hui an bɛ embargo kɔnɔ crise bɛ an kan mais fɛnw dɔw tɛ ka se ka bɔ fɛnw sɔngɔ la sur les subventions kuma fɔ mɔgɔ caman fɔ i b'a dɔn an ni commerçants bɛ kuma jama don o don i b'a dɔn u bɛ ka kuma tɛ fɔ ko maa o maa bɛ kuma k'a fɔ ko sugu ka ɲi
subvention kɛ la sɔrɔ bɛ ka kɛ ko o ye c'est-à-dire opérateur économique ninnu ba ninnu minnu subvention bɛ di olu ma mais maa minnu bɛ ta olu bolo olu t'o fɔ détaillant tɛ olu tɛ se k'o fɔ mais ni en gros ye subvention sɔrɔ normalement o effet kan ka jigin fo duguma de o problème min ye kɔrɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman ka minɛnw tun b'u bolo yan depuis waati min Amadu ma bi an kan n'olu kɛlen k'u ka minɛnw bila yen parce que a fɔra ko ka taa minɛn feere min na u tɛ se k'a feere la bilen o e y'i ka fɛn san 100 san crise ka na sani an ka bi dingɛ kɔnɔ crise bi binna an kan a fɔra ko ka o fɛn feere 80 e dun tɛ taa sa 100 de mais ka sɔrɔ crise ma daminɛ fɛnw tɛ ka se ka sɔrɔ n bɛna kelen fɛ kɔrɔ n'i y'a fɛnw tɛ ka se ka sɔrɔ il faut le dire dɛ mɔgɔ caman ka minɛnw b'u bolo yen a bilalen bɛ yen u tɛ ka se ka ka d'a kan n'i y'a labɔ n'i y'a feere sɔngɔ dɔ la u bɛ se ka tigi minɛ nɛgɛ bɛ se ka bin ka d'a kan ko e y'a feere ni prix la mais ka so tɛ sɔngɔ in kɔnɔ a fɔra ko approvisionnement kɛra k'a fɔ ko sugu kɔnɔ ko minɛnw bɛ yen mais constat ti kɛ n'i ka sugu kɔnɔ commerçant min k'o fɔ an ye ko minɛn min bɛ yen k'a tɛ se ka labɔli kɛ. mais direction du commerce au contraire de fois comme minambe sugu kono a ɲɛ binani ma les marchés est suffisamment approvisionné o de y'a directeur yɛrɛ ka kuma n'i ka nasaminɛ ta ka taa sugu la n'i ka wari bilen ka taa sugu la est-ce que min bɛ ka fɔ e ye te la min bɛ fɔ i ye jabaranin na ani min bɛ sur le terrain marché yɛrɛ la o ye kelen ye ɲininkali bɛ yen se bɛ olu ye o olu minnu bɛ ka nin fɔ olu bɛ ka nin kuma ninnu fɔ olu bɛ se k'a sɔrɔ sira fɛ an tɛ se k'a sɔrɔ fɛ o dans la plupart u t'a san yɛrɛ très bien u t'a san yɛrɛ mais anw de b'a san nasɔngɔ min di anw ma 200 300 400 an bɛ taa sugu kɔnɔ ni o de ye donc an bɛ fɛn min san kɔrɔ o ma dogo mɔgɔ si la o donc fɛn minnu bɛ dilan anw fɛ yan fɛn min bɛ sɛnɛ anw yɛrɛ fɛ yan olu bɛɛ bɛ ka yɛlɛ bi n bɛ min f'i ye fanga bɛ fanga de la n'a fɔra ko ka nɔgɔya kɛ ka fɛn feere ni prix la ni dɔ y'a feere o prix la qui doit intervenir l'état mais c'est l'état an ka maaw bɛ se ka fɛn min bali u y'olu bali jamana in kɔnɔ yan o mais mun de bɛ se ka to ni olu ko ka dɔ bɔ nin na so kuma dɔ fɔ u tɛ se ka mɔgɔ jagoya k'i ka fɛn feere ka d'a kan subvention bɛ ka kɛ nɔgɔ bɛ ka kɛ fɛn bɛ duguma fɛn tɛ ka fɔ maaw ye u ni opérateur économique minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu de bɛ se ka fɔ bi ko tare nka maa min bɛ balo commerce la u tɛ k'o kuma fɔ bi o donc gɛlɛya in b'i kɔrɔ foyi tɛ kelen fanga tigilamɔgɔw t'u jɔ u jɔyɔrɔ fanga maa minnu bɛ an kunna k'an mara u t'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la donc tant que il s'assume pas k'a fɔ ko état ye nin de fɔ a bɛ kɛ tan nin a ka kɛ ten mais k'a fɔ ko ka nɔgɔya fana kɛ minnu bɛ na ni minɛn ye minnu bɛ taa san olu bolo fɛn bɛɛ chaîne de mais ni dɔ nɔgɔyara ni dɔ ma nɔgɔya i b'a ye gɛrɛtɛ a bɛ juguya. ayiwa diɲɛ fɛn bɛɛ solution b'a la an kan ka mun kɛ bi état kan ka mun kɛ bi. yani n ka se solution ma n bɛna segin kɔfɛ dɔɔni parce que j'ai comme l'impression que Sori bɛ leçon de morale ko de la an bɔr'o la an ko de on est face à une situation et quelles sont les solutions quelles sont les conséquences conséquences ye min ye franchement maliyɛnw sɛgɛnnen dɔ bi u degunnen don kosɛbɛ. Et elle veut quand même pour État que le directeur général du commerce et de la concurrence pour approvisionnement. Non, de tout le temps, à des fois, ni sungalo sera à télé la ko approvisionnement d'arrêt de prévisibilité que le marché est suffisamment approvisionné. Mais en réalité, ni là, c'est une autre réalité que tu vois. Donc, me fait quand même faudra, ça dit que l'État est responsable. L'État est responsable parce que l'État devait quand une crise entretenir. C'est les autorités qui sont en train d'entretenir la crise. Parce que c'est parce que quelque part l'État n'a pas joué son rôle. Ni État a joué, même fora kako ke na tu yoke. En réalité tu me sanctionne. N'ambura sanction ngono. Fen demandamo be olu be seka ba olu nyangata me seka banga. Mais tant que ambe sous embargo, tant que sanction devait continuer. Min kadimi o se ko fo ambe bo CEDEAO la mba don tamba bota. Mais en réalité il veut bosser CEDEAO la mais aujourd'hui urgemment c'est de faire tout pour que d'abord embargo ka bankuna. Kele. Ni sanction n'boranguna. O bɛ kɛ sababu ye fɛnw bɛ se ka da na facilement filanan ye min ye état ka jɔ a jɔyɔrɔ la parce que il ne sert à rien ka bɔ télé la k'a fɔ nin bɛ tan n'i taara sur le terrain tu trouves une autre réalité donc état ka assumer état b'a assumer cogo min ni Raske bɛ min fɔ c'est à dire qu'il ne s'agit pas de cibler u yɛrɛ ka commerçant olu tɛ dɛ commerçant fɛn fɛn kan ka exonération bénéficier u k'a d'olu ma
pour que munu u ka se ka na ni fɛn ye u ka se ka feere prix la prix min bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw bɛ se ka lafiya jamanadenw bɛ se ka wari sɔrɔ ka o fɛn ninnu san tant que olu sugu ma kɛ a ka gɛlɛn réellement nin fɛn ka se ka ban kunna donc encore une fois de plus la balle est dans le camp de l'État. Basaro proposition à court terme an bɛ se ka mun kɛ bi walasa sunkalo bi tile fɔlɔ ye bi ye rien a foyi ma tiɲɛ mun bɛ se ka kɛ joona joona sɔngɔ yɛlɛ min ni o constatelen don o ka se ka dan sira la. Ça, je ne dirais pas que ça relève pratiquement du miracle. C'est-à-dire qu'il va gérer ni sur le colon, mais Baragelando. Baragelando dans le sens où bien mais crise minkono. Il faut forcément que l'État a détenteur surtout parce qu'en bas en termes de restrictions budgétaires. Ça pèse énormément ça sur les entreprises. C'est un des plus bêtes. Il est public et privé là. Le mec a senti bien. Quand l'argent ne circule pas. Il est beau à checker quand faut mais les gens nous voient tout boulot quand minon ça et ça n'a fait minon à disponibilité. Au fait, on a l'habitude de le dire. Le nerf de la guerre là, c'est l'argent en fait. Ni voir B. Tout marche et tout va bien. C'est le moment où les sont galés, sont galés peut-être pratiquement mais pratiquement à manger à nako. Mais quand les gens ont l'argent, les gens vont l'acheter. Ça dit état ka son ka wari la blague en fait. En tout cas, son le kono moga juru minumbe état là. Détenturier ka juru sara tiliala pour que les entreprises puissent continuer à fonctionner. Maintenant, au-delà de ça, il faut un contrôle strict. En termes de, ça dit prix là. Surtout entreprise nous met, comment on appelle, subvention sont. Mais au-delà de ça, il est important qu'un langage de vérité tenu population. Malgré le fait quoi, langage de vérité. Je donne l'exemple par exemple gaz prix là. Le problème de gaz c'est quoi? Gaz est côté. État au lieu de le bétal à coût de plusieurs milliards, donc subvention là, gaz sont ni ou à quel avec Kemen ça va boire là pour avoir fait Kemen Wolof. Nous Kemen ça va son il faut plusieurs milliards, nous ça. Donc, on a pris normalement là. Pour voilà tout le problème. Maintenant, au lieu de Juru Métal, l'État pour Juru Sara pour les gazis sont dit. C'est miracle tout là. On va milliards à Kembe, ni au Juru Sara là. Ou bien qu'à échéancier de Juru Sara là, en commençant d'abord par faisant un geste, ça doit se pour gazier prix là. Voilà tout le mécanisme. Mais nous, il faut tenir un langage de vérité pour dire bon écoute ça ne va pas mon gazi sont là au cas faut m'envoyer mais comment quel nom mais ça commerçant en taille mais quand l'État part on dit tout va bien le prix comment on appelle marché là tout va bien prix est stable ainsi de suite ce n'est pas vrai. Sori Ibrahim Diallo galea onu ayoro dona ire afoka ire do mumuse ga kebi concrètement. Très rapidement pour revenir à Issouf. Je n'ai pas besoin de faire de leçons de morale à quelqu'un. Tâche la main au ninika kusunguru koro. Je reviens là-dessus encore. Sungalo nafra ku sungalo akroye ibe fin dun do kabola. Mais c'est le contraire de ce qu'on voit ici au Mali. Dunta chaman de be fraka. Sur ma foroshi. Non, tu me laisses terminer. Sungalo ta slamo ekata ta ikata slamo ekata kata slamo unika ta slamo ekata la memani ce que je dis là ta slamo unika parce que mbeka mi fo ikadoni maso oroma ikadoni maso oroma ne tarabe non tu me laisses terminer Basaro je ne te laisse pas continuer parce que on est là pour édifier les gens. Exactement. Donc, si on doit tenir des langages de vérité, tu as parlé des milliards, des centaines de milliards. Des milliards. Exactement. Tu as parlé des milliards. Si on doit tenir des langages de vérité, cette transition qui est venue aujourd'hui, est-ce qu'au milliard sur la transition est là-bas? La continuité de l'État. Si l'État est une continuité, on doit essayer de faire en sorte qu'Aïra Djimanakono Diouna, en transition est là. Aux transitions, en cas objectif, ou mali croidi. Nous, mali croite sur nama pression que anka son, ka geleaku, anka son, ambe femme nous produit, encore le don. Dableni mbesne amfeandi, amma côté dableni na kata sur rochi. Nimaku ni amma kobe nimaku la, nimaku be sur amfeandi. On a besoin de ça pendant ce mois de carême là. Soukoro be amfeand. Pourquoi ne pas consommer? Faites des politiques d'autoconsommation. C'est que nous produisons au bébé en fait. Donc, si on doit tenir des langages de vérité. Consommer malien. Consommer malien. En cas de forme malien ou ré. En me fait mon oussene. Aïe son anga dunta ou dun. Quel est frana ou du kaba. Ni glabe de monacono. Glé sourci. A Kadjande. Embargo et doué. Couvrir et doué.
Ukraine kɛlɛ o ye dɔ ye n'i ye o bɛɛ lajɛlen ta an ko Mali kura in bɛ sɔrɔ cogo di dala fɔli tɛ o kɛwale de don an ka sɔn an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka dɔn k'a fɔ an bɛ yɛlɛma de nɔfɛ yɛlɛma tɛ taa ni gɛlɛya kun tɛ donc c'est ça le langage de la vérité ayiwa voilà Araskebe an bɛ se ka mun kɛ pour que n b'a d'i ma Araskebe b'a ka n bɛna fɛn dɔ fɔ kɔrɔ i b'a dɔn a bɛ bali la k'a fɔ ko sunkalo min daminɛna bi tile 30 ko fanga tigilamɔgɔ ka se ka ko kɛ min bɛ se ka to la souffrance de la population puisse être allégée kɔrɔ sɛ lamɔdenw tɛ sɛ feeredon ye o sunkalo fɛɛrɛ tigɛli o tun bɛ daminɛ depuis 2 mois en avance mais fɛɛrɛ min ma tigɛ pour que ni sunkalo sera fɛnw ka se ka nɔgɔya minɛnw ka se ka labɛn. mais j'ai vu que réunion ni fɛnw kɛra en amont yanni sunkalo cɛ. a résultat kɛra mun ye o de kumakan kɛra ka fɔ le marché est suffisamment approvisionné et que subvention dira mɔgɔ dɔw. le marché est suffisamment approvisionné mais a résultat bɛ min bi dès avril 2022. mais est-ce que n'u ye suivi kɛ par exemple subvention kɛra mɔgɔ minnu ye k'a suivi kɛ walasa sɔngɔw kana yɛlɛ est-ce que o tɛ se ka dɔ bɔ. problème ye min ye gouvernement bɛ ka erreur dɔ de kɛ u bɛ ka bi dingɛ dɔ de kɔnɔ fili dɔ de kɔnɔ o min olu bɛ k'u tintin opérateur économique baw de kan an tɛ taa minɛn san olu bolo mɔgɔ minnu bɛ taa san olu bolo olu bɛ n'a feere u kan ka baara kɛ ni o de ye u bɛ subvention kɛ maa minnu ye maa minnu taa minɛn san olu bolo maa wɛrɛ fana bɛ taa san olu bolo an bɛ sɔrɔ ka taa san olu bolo mais ni contrôle tɛ an bɛ taa san maa minnu bolo olu kan contrôle olu bɛ taa san maa minnu bolo u b'a feere u ma cogo di o tɛ aw ɲɛ sira la fo aw bɛ aw dan dɔrɔn ko an ye subvention kɛ ni maa minnu ye o ka kɛ subvention kɛ maa joli ye ni e ye produit 4 subventionné o produit 4 dɔrɔn tɛ dun o tɛ se ka kɔrɔfara bɛ se ka yɛrɛ dun wa sukaro bɛ se ka yɛrɛ dun wa malo bɛ se ka yɛrɛ dun wa n ko fɛn dɔ bɛ kɛ malo la tulu bɛ se ka yɛrɛ dun wa n ko tulu bɛ bayɛlɛma ni fɛn dɔ de ye bon tulu bɛ bayɛlɛma ni fɛn min ye o fɛn tɛ ka se ka sɔrɔ o sɔngɔ ka ca malo gansan tun tɛ se ka dun tulu gansan tɛ se ka kɛ daga kɔnɔ a bɛ ɲagami ni fɛn dɔ ye o fɛn tɛ ka se ka san i bɛ taga min. a ye yɛlɛma situlu kan sa. situlu. non situlu bɛ o bɛ tɛ se Mali kɔnɔ wa. situlu yɛrɛ wari ka gɛlɛn. non mais c'est ça a ye yɛlɛma situlu kan. situlu yɛrɛ wari ka gɛlɛn. même en France aujourd'hui en Espagne en Europe l'huile coûte cher a tɛ k'a ye yɛrɛ l'huile est fabriquée en Ukraine on a des problèmes là-bas. ali furutigiw u bana situlu tobili ma parce que situlu ka gɛlɛn tigɛ tobili. c'est parce que an t'a yɛrɛ fɛ. c'est parce que an t'a yɛrɛ fɛ. pour que an ka bɔ nin. voilà donc min min fɔ dɔrɔn fanga marali ti kɛ dɔrɔn ni gɛlɛya min ka don min na k'i bɛ o fɛɛrɛ tigɛ i bɛ gɛlɛya de kunbɛn sani a prévoir n'a k'a bin na. diriger c'est prévoir. mais anw bɛ ka taa min kɔnɔ c'est ce qu'on appelle an bɛ sensation de kɔnɔ an bɛ événementiel de kɔnɔ na donc tant que ni an bɔ o sira kan kɔrɔ an tɛ se ka taa yɔrɔ si o bɛna a fɔ a ye ko ka kɔrɔ ye solution fɛn fɛn fɔ kɔrɔ fana ye solution fɛn fɛn fɔ nin si tɛna se ka kɛ ka bɛn nin kalo tile 30 kɔnɔna na. ayiwa. ka da kan depuis prolongé ko kuma fɔla fo bi e ka fɛn dɔ fɔ an ka lakanako ta bɔ a la fɛn dɔ fɔ min kelen kɛra jamana in kɔnɔ. ayiwa o fana ye débat wɛrɛ o fana ye débat wɛrɛ c'est bon an bɛ taa ɲɛfɛ débat kɔnɔna la an y'a fɔ k'a fɔ n ko dɔgɔkun in kɔnɔ kuma min ni o cayara kosɛbɛ o ye CEDEAO kunkanko ye hali n'o y'a sɔrɔ a fɔra k'a fɔ ko dɔgɔkun nata Goodluck Jonathan k'a kan ka na an fɛ yan nɔ kunu min ye fanga kɔkɔrɔdonbaga dɔw ye olu ye manifestation dɔ kɛ manifestation min ni kuma kelen de tun b'u da ko ka bɔ CEDEAO la wa u taara ka taa sɛbɛnfura yɛrɛ di min ye premier ministre ma k'a yira a la k'a fɔ ko olu malidenw ko olu kɔ k'a fɔ ko ka bɔ CEDEAO la Sori Ibrahim Diallo bi n'an ko n ko an ka bɔ CEDEAO la Sori e yɛrɛ bolo bi ko ɲuman don wa. kaba an ye nin fɔ yan depuis wagati jan a bɛ se ka bi peut-être san 2 an bɛ ka don san 3nan kɔnɔ CEDEAO ko kuma in pourquoi la CEDEAO an ka bɔ a kɔnɔ o hakilina nana cogo di CEDEAO yɛrɛ sigicogo n'i y'a lajɛ a n'a ka baara kɛcogo ani jamana minnu ye a tɔndenw ye mission min assignée bɛ CEDEAO la a y'a mission bila a mɛnna ka sababu kɛ CEDEAO kɛlen bɛ sisan jamana marabagaw dɔw bɛ yen dɔw tun bɛ yen olu ka intérêt défendu kama ka ɲina jamana yɛrɛ kɔ o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ a jugumanba yɛrɛ ye min ye CEDEAO yɛrɛ nana CEDEAO kɔ ka nunjuru ta k'a di Faransi ma donc Faransi problème fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan problème fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ an y'a ye depuis wagati jan cɛ tɛ muso tɛ Faransi de don c'est pourquoi Faransi tɛ an ka era fɛ an ka sɔrɔ Faransiya a don galama la pendant que n'i ye Mali ta
Mali de bi an ye fɔlɔ de koriko la an kun tɛ se ka fɔlɔya position sɔrɔ diana en tant que an tun bɛ se an tɛgɛ bɛ Faransi bolo an y'an tɛgɛ bɔ Faransi bolo ka ambassadeur gɛn k'u ka presse gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ an nana réalité fɔlɔ min ko ja farafina bɛɛ ou bien ni bɛ se ka naba suɲɛ CEDEAO yɛrɛ jamana 15 kɔnɔ Mali de ye fɔlɔ ye kɔɔri la o kun tiɲɛ dogolen bɛ an na donc transition nana k'o baara min sigi sen kan an y'a ye k'a fɔ ko ja an de fɔlɔ ye farafina ou bien CEDEAO zone kɔnɔ kɔɔri la o tiɲɛ kun duguna na sanu min bɛ dugujukɔrɔ nafolo min bɛ an fɛ yan o de bɛ ka ta ka bamayɛlɛma ka suɲɛ ka ba ka nafolo buruja ka bɛɛ ta ka di Faransi an bɛ CEDEAO bɔli ko kuma de o tɛ se ka n ko fɛn dɔ de nana n'o ye fɛn min nana n'o ye Faransi de ye CEDEAO ye bi an de y'o ye o de la kunun kun dɔrɔn tɛ dɛ a bɛ san 3 bɔ an ye Faransi an ye CEDEAO ja ye à travers la France à travers Macron o de la an ye hakili sɔrɔ n ko est-ce que o wagati dɔ ma se ten sa an ka bɔ nin jɔkulu in kɔnɔ min yɛrɛ ta ka mission dɔn bilen ka sababu kɛ Faransi ka politique ye kɛrɛnkɛrɛnnen la min bɛ bi Faransi kunna n'o ye Macron ye donc an ka bɔ CEDEAO la aujourd'hui jɛkulu farala ɲɔgɔn kan mouvement minnu bɔra kunun yanni kunun ka se a mɛnna maliyɛnw yɛrɛ y'a ɲini depuis coup d'état kɛra Tchad ka coup d'état kɛ la Guinée ka coup d'état kɛ Burkina ka coup d'état kɛ Mali la CEDEAO ye ni problème tranché a sini Mali ta tranché cogo ma kɛ kelen donc an kɛlen bɛ jugu dɔ ye o jugu CEDEAO tɛ dɛ Faransi de don Macron de don o de la an ko n ko komi CEDEAO bɛ ta a tɛna se ka yɛrɛ bɔ Faransi bolo a tɛna se ka yɛrɛ bɔ Macron bolo an bɛ bɔ CEDEAO la ayiwa araske bɛ est ce que pa kan ka Faransi hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO mɔgɔ tɛ se k'a fɔ reproche tɛ CEDEAO fan fɛ an ka crise gestion na mais est ce que o pa kan ka Faransi fo k'a ɲini ka bɔ CEDEAO la d'abord kɔrɔ i bɛ ɲininkali kelen kɛ e yɛrɛ kunna ni bi an ko an bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ an bɛ se ka bɔ cogo di ɲininkali bɛ komi i m'o ɲininkali kɛ fɔlɔ i m'o ɲininkali kɛ fɔlɔ i b'a dɔn aujourd'hui maa minnu taara sɛbɛn di premier ministre ma ko an ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na kɔrɔ i b'i yɛrɛ ɲininka CEDEAO ka texte kɔnɔ tant qu'un régime qui n'est pas démocratiquement élu. Non mais sorry ni eko transition kono ko anga bo CEDEAO ka ton kono parce que transition tu sais ka bo CEDEAO ton kono na c'est ce qu'il faut dire aux Maliens. Transition c'est ça Maliens de nous. Non, c'est les Maliens. C'est les Maliens qui ont demandé. C'est pas la transition hein. Non, non s'il te plaît que précisons les choses. C'est pas la transition qui a demandé. C'est les Maliens qui ont demandé. Les Maliens ont demandé à une période, dans une période de transition. Maliens on a demandé. Transition m'a demandé, Maliens on a demandé. C'est le Malien. C'est comment ça fonctionne. Est-ce que tu vois? Donc aujourd'hui, on a kadi anye, texte est mis fort, ni encore que CEDEAO bina anka, texte nous ou ma à respecter. En français c'est qu'à boss CEDEAO kono, quand transition qu'on a, il faut un régime démocratiquement élu. Au processus faudra être tranquille là. Oui, c'est bien froid, oui. Donc, mais aujourd'hui, est-ce qu'on a besoin qu'un regroupement demande à un gouvernement, à une autorité mise en place, qu'on ou le CEDEAO qu'on a? Mais si on doit la passer le question pas de souveraineté, voilà. Souveraineté, le régime, si le régime est légitime et que Jamanadeon de Allah, est-ce que c'est pas possible? Est-ce qu'il faut franchir le pas? Moi, je me pose une question. Ni aya sɔrɔ an kun man ka tɛ ka to a kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ an toli a kɔnɔ nafa ti a la est ce que ɲɛma minnu sigila ka miiri k'an ka don a kɔnɔ u b'a fɔ ko an ka don a kɔnɔ wa an ka bɔ mun na fɛn dɔw bɛ an kana o dogo ɲɔgɔn na ko ye transition tɛ o asimi tɛ o sɔgɔli tɛ kɛlɛ bɛ fɛn kelen de nɔfɛ le pouvoir. Mais ɲininkali kelen u ye sanction minnu ta an kama c'est illégitime illégal ou pas? C'est illégitime, c'est illégal et irresponsable. Si le Mali doit sortir. Ni y'o source ɲini k'o dɔn ni o y'a sɔrɔ olu ye sanction ta min t'u ka sɛbɛnfuraw kɔnɔ a t'u ka u yamaruya k'a kɛ o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya b'u ka baaraw la o de la ne bɛ ka ɲininkali kɛ ni gɛlɛya b'u ka baaraw la pourquoi olu bɛ taa fɔ ka sanction illégitime ta il y a problème quand même. Kɔrɔ problème ye min ye problème bɛ yen CEDEAO binna an kan o dogolen tɛ an si la. Mɔgɔ bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'o jɛkulu bɛ bin kan est ce que i tɛ bɔ o jɛkulu kɔnɔ. n'an kan bɛ bɔ o tɛ problème kɔrɔ mais problème bɛ yɔrɔ min nɔfɛ est ce que ni an bɔra a kɔnɔ sisan gɛlɛya wɛrɛ min bɛna fara gɛlɛya tɔ kan est ce que ɲɛmɔgɔ bɛna se a kɔrɔ an bɛna se a kɔrɔ wa. ɲininkali bɛ yen nɔ. an ma bɔ a kɔnɔ fɔlɔ ministre ko essor kɔnɔna na le ministre de l'économie ko 200 milliards impayés
dû aux sanctions de la CEDEAO. On est à combien de mois de la sanction de la CEDEAO? Janvier, on est à 200 milliards d'impayés. Et ni un bola qu'on a sans plaquer. La vraie question. Donc, pour dire, un binet de sans sanction à Bianca. Gouvernement Badon, ni encore un transition prolongée. Ou bien la sanction Bianca. Ni sanction Bianca. Nous ne pouvons pas population la FIA. Bon, aujourd'hui, il faut que, comme Modo Black à Bokenema, qu'à Foko, autorité qu'à Foko Angabo, CEDEAO, c'est trop petit. Si on doit sortir de la CEDEAO, il faut que l'autorité s'assume. Basalo, c'est vrai que moi, je suis argument Boubolo et Kafo, ni CEDEAO et Aka, Yamarela Kakomuga, Atemana ou Danga, Obaïra Kafo, Ibe Jakulu Mingono, ni Jakulu te Sharia ou Bato, Efnentaka Sharia ou Boto, Mokamunutara la Yinika, argument oui. Est-ce que Anganga, CEDEAO, Boli, pas franchi? Et ça, en fait, comment régaler moi? Parce que ni nous m'y gagnons le jabi, mais c'est gagnons le kila, le jabi là. Oui. Est-ce que fanga d'Afrique, fanga yelama kasoro élection té. Est-ce que ou est charia? Aïe. D'accord. Ou t'es charia? Merci. Donc au quoi faire? Mais comment encore sur les faits? Au Djoumani, Français de Bessida au quoi? On bébé au fond d'ongodo. Ou des chefs, non, j'arrive sur les on bébé Francisco. Il y aura Béito et il t'a ouvert. France Bessida au quoi? Mais je crois qu'elle est bien cette française bien malheureusement. Mon entend demande où ambassade d'atoucher de la même manière qu'Amérique Céda au gué, ou bien faire bosser dans l'angle France qui a ambassade d'atout. Nous aussi nous allons fermer notre ambassade de la France. Qu'on coupe toutes les coopérations avec la France en fermant nos ambassades. Mon entend au fait, c'est aussi ça le problème. Moi, je pense que ça, c'est rare quoi, on a assumé quoi. Quand on se dit que les Maliens, comme Maliens, on a gagné Gabon, les Maliens, mais les Maliens, Gabon, c'est là. Majoritairement, je parle des Maliens. Ils sont estimés. Oui, bien sûr. Voilà le problème. Ne dis pas que je suis bien estimé. Maintenant, net, c'est parce que moi, je sais avantage mais c'est là. Le fait sanction, il n'y aura pas de mais au-delà. Isa kana bali la ko donna la ko en autorité minu me fanga la bi qui veut pas demander ka bon ou kana bali la nakera parce que amo processus de là quoi je ne sais pas ni à la cloche depuis CEDEAO urbain dans boliga gen na fuka c'est un processus nambora dola mouvement mega dogué namboro la iba sonage ndo beke Facebook sans fait pour ga RFI ni France 24 ge namboro la iba sonage wona beke pour ga CEDEAO ge nambora CEDEAO la ni processus damna dongo ko CEDEAO ga taka namboro la fuka nga bo sefala c'est un processus mega RFI ambe kalabe non oredo mais pendant ce temps là mega jumenege pour que gelam manga songolo nananyo kuma fo pour que bese ga solutionner voilà tout le problème Issa, moi j'ai été en Côte d'Ivoire avec na Katinina Dron, avion. Mais non, au bingo, mais ta Cameroun et Katinina, c'est pas possible. Mouna, parce que Cameroun t'a cédé à au fait. Moi, je fais un dollar. En aboké, maintenant, Borato, Anto Johnny, là, Anto communauté humaine. Non, en fait, c'est ça tout le problème. Communauté humaine là. Dans tous les pays au monde là, les gens, bébé, ils retrouvent communauté de reconnaissance. Les Anglais au Brexit, la mais au une fois après. Ils ont dit qu'ils ont regretté Bibé Sonage qui en Angleterre. Les gens disent qu'ils ont regretté. Ils ont été manipulés par les médias au Fora Beyo. Ah mais Bobby, encore on va regretter parce que la preuve c'est quoi? La Mauritanie tout près. Mauritanie on est CEDEAO là. Amaboa. Bi Abedjumena, il est membre observateur. Parce qu'il y a un gars d'autres. Ça ne pose pas de problème avec ça. Parce que Tchèque Komodo, mais ça m'a dit oui. Nambessa, on est tous dedans. Est-ce qu'il faut franchir les pas? Il faut réfléchir 2 fois avant d'agir. Est-ce qu'il faut franchir les pas? Je crois que nous devons Djamana te gérer ni cœur quoi. Avec gérer ni raison de quoi. Je trouve que les autorités là, même pas nous faire de beaucoup conseiller puis quoi. Mais sanction c'est illégitime ou pas? Non, ça dit que moi je ne suis même pas à ce niveau-là. Parce que le fait d'offre, une rupture constitutionnelle. Mais moi même pas ni la rupture constitutionnelle viole aussi le texte de la CEDEAO. Oui. Et même du Mali d'abord. Alors donc au même Mali texte violé, au même CEDEAO texte violé. Une sanction mindariga. Peut-être que aux sanctions, c'est trop. Malien, en bon malien, c'est trop. Parce que c'est sévère avec la population. Mais je fais quand même faudra. Je fais quand même roi qui dit fin de là. Et Wagati Mina, les États-Unis ont forcé moi. Il y a un regroupement. Européens, Francini, Europe, pays tout. Il y a déjà des gens qui nous frère jusqu'à aller à la création de la monnaie euro. Coûte c'est un poids qui est devant sur le plan commercial face aux États-Unis, face à la Russie, face à la Chine.
o de la to européen yu fara ɲɔgɔn kan u y'u ka monnaie créer wagati min ni CEDEAO la c'est à dire que mɔgɔw bɛ ko kelen de confusion dɔ kɛ CEDEAO tɛ politique dɔrɔn ye o CEDEAO d'abord dans un premier temps c'était économie commerciale et jamana min Mali ye jamana min ye commerce a fɔra ko commerce de y'an ka fɛnba ye donc anw tɛ kɔgɔji da la an bɛ produit d'importation mun ta an bɛ taa jamana wɛrɛw de kan o jamanaw de bɛ CEDEAO la parce que dɔw f'a ka kuma kɔnɔ k'ale bɛ se ka voyager ka taa Côte d'Ivoire avec la carte na ne de y'a expérience kɛ n taara Burkina n taara Benin n taara Côte d'Ivoire avec la carte na la libre circulation des personnes et des biens c'est une réalité dans l'espace CEDEAO et la CEDEAO c'est l'organisation la mieux structurée en tout cas en Afrique. Donc au moment où on est en train de s'acheminer vers la création de la monnaie unique et de la CEDEAO, qu'est-ce que tu peux faire? C'est-à-dire qu'il faut qu'on sorte de ça. Quelques centaines d'individus qui sortent pour aller au boulevard de l'indépendance pour demander la sortie du Mali de la CEDEAO. C'est la majorité. Je trouve que c'est irresponsable. C'est irresponsable et je ne répète pas encore. CEDEAO Boli. A conséquence à Kololo Kabo parce que accord Mimba même nos universitaires, nos hommes de droit qui se permettent d'aller sur des plateaux pour dire que Mali Kabo CEDEAO là, mais vraiment argument de nous. Non, argument mais ça ne tient pas. Au même moment, ceux qui nous gouvernent n'ont pas réduit leur train de vie. Il faut comprendre qu'il y a une vie après la transition. Donc moi je dis honnêtement, transition Morobe Boli fin na. CEDEAO est même fois, une transition par définition n'est pas une longue période. Normal là. Pour que c'est autorité légitime. S'il te plaît, moi je voudrais qu'on apprenne à respecter les gens. Non. Mais une minorité de personnes, une minorité Kaba. Toi tu n'as pas cadré ici. Ne vais pas qu'on respecte les gens. Kaba, je ne suis pas d'accord. Je vous en prie, aujourd'hui. Aujourd'hui. Pas représentatif. Ceux qui ne sont pas d'accord. C'est pas représentatif. Il n'y a pas eu de référendum. Il n'y a pas eu de référendum pour savoir si le Mali sont en démocratie, les manifestations. Quelques individus conditionnés. C'est moi qui ai la parole. Référendum va organiser pour savoir si le peuple veut qu'on sorte. C'est ça la légitimité. Quelques individus. Il veut tout dire que on va dire qu'ils sont sortis pour soutenir la transition le gouvernement contre la CEDEAO, pas pour sortir de la CEDEAO. En fait, comment il fait? Entre le gouvernement soutenu, face aux sanctions. On est d'accord. Au Keraka Temeo, il s'est mis au Kem, Jamababura Minga Chanio. Mais kata moro lasi ka fui na bora sida ou la avantage la conséquence comme Kora faut aller au référendum on va nous expliquer les avantages n'ambora là les conséquences n'ambora là il y a un mouvement créé ni mo jole betaka sorry amboli c'est là na fa avec Kaba iba donc quoi non mais ka question Djabi mais il faudrait que nga isu fait donner quoi non parce que fli dobe isu kapma là franchement parlant Mimai Kafoko Akanka Bokuna Fondilada. On pense que si on n'est pas dans le gouvernement, qu'on ne peut pas être utile pour le pays. Il faut que tu sois dans le gouvernement. En tant qu'aimant de gouvernement, fais un fembe kaka simai. Sortons de ça. Il faut faire une minute. On fera bien. Non. Il faut que l'intérêt. Donc, Namboro kono kaba. En capo sidéo kono. Faire ou tigera déjà en fait. Ça pour les. Tu m'en as mon avocat ou faire ou tigera kaba. Mais avec Guélève, même Fina, en de Coco Malikroa. Malikroa, donc faire bien Malikroa. Non, Malikroa, c'est qu'à ni ama frère Kroutke. Malikroa, c'est qu'à ni mentalité Kroa ou Namason ou Lucado Ankula. Vous pensez que rester toujours derrière cette CEDEAO ou celle de France là, mais non, il est temps aujourd'hui qu'on s'assume. S'assumer, ça veut dire quoi? C'est dire non à la CEDEAO, dire non à la France. On va quitter dans la CEDEAO. On va quitter dans l'UMOA. On va créer notre propre monnaie. Kaba, Mali. Djamana Badene Makoube Malila. Djamana Badene Makoube Malila. Nambora 600. Nous allons voyager librement. Les gens auront besoin de nous. Librement. Kaba. Nambola. La législation, ni Malien mana ta CEDEAO jamana fefe kono bi jati di comme yi jamana di billahi na référendum ke bi ni Malien ma bo CEDEAO la kasi bon tike kono
an ka taa référendum na an ka to sira la wa an ka bɔ n'an taara ni maliyɛnw ma bɔ i ka si politique kɔnɔ an bɛ bɔ sira kɔnɔ. Ok. Qu'on donne le temps d'expliquer et aller au référendum. Issa ne bolo ni amé bon pour une fois ni Mali bɛ fɛ ka décision ta ka bɔ CEDEAO la ka bɔ UEMOA la. Je crois qu'il est important que mais acte minnu kɛra nin kɛ o ma goya jamanadenw ye kɔni. Non. I ye français ambassadeur gɛnni min kɛra o ma goya jamanadenw ye. France 24 ni France RFI gɛnni min kɛra o ma goya jamanadenw ye. Est-ce que CEDEAO bɔli fana bɛ goya jamanadenw ye? Parce que ni fɛn goyara mɔgɔ ye i bɛ manifestation de kɛ k'a fɔ k'a ma diya n ye. Facteur non biye be manifestation ke cogo don ça ibo don itna fo kibina drome kelen tɛ ka di masi ma drome kelen tɛ ka di masi jeni waro kuma fi sori jeni waro kuma fo parce que ay mais droit de dire jamanadenw ma ni ma sɔn min ma i bɛ bɔ k'a fɔ k'i ma sɔn ma Isa saliyo k'i bɛ e bɔra k'a fɔ k'i ma sɔn ko kuran bɛ ka tigɛli min kɛ a labana cogo min na i b'a dɔn mais a dɔnna k'a fɔ ko ne kɔni bɔra mais a labana min na minnu bɛ ka bɔ bi a jɔn nana ka taa bila kaɲɛ na non Isa tara kaɲɛ na Isa tara kaɲɛ na ko parce que ko kuran bɛ ka tigɛ k'a ma bɛn a ma a tara kaɲɛ na minnu bɛ ka bɔ bi i tila ka jɔn nana ka taa kaɲɛ na donc il faut comprendre k'a fɔ bi ka bɔ ka i kɔgɔ da an ka fanga ko la k'i ma jɛnɛ ye Isa il faut même voir la manière de communiquer bibi na c'est-à-dire toute voix discordante ni ni plateau na sugu tɛ Isa i bɛ fama k'a mɛn sisan mun na en fait la politique là c'est que on nous apprend maintenant à aller vers la pensée unique. C'est-à-dire que le gouvernement a option de la ça pour nous préparer psychologiquement à accepter cette option. Voilà pourquoi je demande ça. On a manié un référendum. L'objectif c'est quoi? C'est que chacun va vouloir expliquer au fait à sa communauté, à sa base, le pour et le contre en bossé là ou là. Voilà ce que vous malais on s'assoit. Mais fait chogo be en thème là-bas en se ka doni fo ola ka so que haute autorité de la communication mené à l'essigi chogo flenier jamana kuntigi ni mambe jamana kuntigi la obe ma sabadi ni mami be assemblée nyamaya la no SNT bi obe ma sabadi ni mami be kalate kuna fondila o yere demani nyokonche olube kalata ke o kalata ugumu gono moko saba ɲɔgɔnna bɛ ta o kalata hukumu kɔnɔ o kalata de kɛra kunnafonidilaw ka cɛdenw kɛra min ye Basiriki Ture Aramataja a sabanan ye jɔn ye olu faralen ɲɔgɔn kan a yera k'a fɔ Basiri Diop a yera k'a fɔ décret kɔnɔna la Basiriki Ture tɔgɔ ma ye décret la bisibasaw donna la Yusuf i bɛ jumɛn kalama a ko la. Isa ni hakili b'a la an ka nin plateau kelen kan ye Dante reçoit président de la maison de la presse. Donc Dante yɛrɛ dabali banna o min y'an ka ɲɛmɔgɔ ye an bɛɛ dabali banna an kunnafonidilaw parce que an tɛ se k'a faamuya cogo si la ni i kɔni ko mɔgɔ ma n tɛ mɔgɔ ta i b'a fɔ kun min na i t'a ta kun min na i t'a bila ni poste na i t'o fɔ mais ɲininkali kɛra ne yɛrɛ ye question posé Dante ko n ko mais est ce que u taara ministre u taara u kan ka taa da mun yɛrɛ est ce que u taara u da yɛlɛ k'o ɲininkali kɛ k'u taara yɔrɔ bɛɛ k'u ma sɔn ka fɛn f'u ye ko Basidiki yɛrɛ ko n'a y'a sɔrɔ ale ko de b'ale nɔ kan min b'a bali ka kɛ ka don hakili la k'u ka f'a ye k'ale déjà k'a bɛ kunnafoni baara kɛ a bɛ sɛbɛnni kɛ a bɛ fɛn bɛɛ k'ale yɛrɛ b'i retiré a y'an ka pour rappel Basidiki y'a ACEP président de an ka président de oui sɛbɛnnikɛlaw o ma bɛ sɛbɛnni kɛ olu ka président de don donc o de la to mɔgɔ an votera ye pour ka se ka représenter hakili na mais bi tiɲɛ la an bɛ ɲininkali min kɛ o y'o de hali sini ne ye hali dama suye ka mɔgɔw ɲininka mun de la to Basidiki bɛ taa mun de la to u tɛ fɛ k'a ta mɔgɔ si ma se ka ɲininkali k'a ye donc bi fɛn min ye comme affaire bɛ Cour suprême la an bɛ se ka an jigi da kan k'a fɔ peut-être comme an bɛ état de droit de la a fɔra ko séparation de pouvoir bɛ yen n'a y'a sɔrɔ politique mɔgɔw de bɛ fɛn reprocher a la ni o a man kan ka kɛ ni droit yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ o tɛ kun ye min b'a bali ka taa hakili la je crois qu'on va mettre Basidiki dans ce droit. On va mettre la presse dans ce droit. Parce que la presse, c'est vrai, un représentant de Woroube, mais on tient vraiment à ce que Basidiki soit, en tout cas là. Sorry, Ibrahim Diallo. C'est déplorable et regrettable parce que ils ont demandé au fond. Bon, témoin fana a essayé quand intéressé là. Ni qu'on a fait mon sur là, franchement, on te sait qu'à Kali parce que Koko B peut-être n'a fora qui va sur Nindou. Il va sur Nindou. Donc il sait qu'au là. Mais tout ce que moi je demande aux autorités, c'est que ni faire reprocher les balles, au cas faut Anina Anko Famou, ni Fenti qui le prive de ses droits, à Kabla, à Kassere Ankono, en Mako de là. Voilà. Mais Juno Chamaou est régné Namina, qui manipule
le président de la transition fa ka sen hakema ne ko e be se ka jabi do soro o la ka so ke mo chama fait manipulation de be ko ina do bon précisément net na se ka fo ngombe se ka o wuche benye do mais ne ka dabal baro kon kala minier et j'aurais appris que dominant ou betara avec le président Kata ou quelqu'un on dit ma flamme tara et Bachir Diop ani et Saramata Dia il paraît que uta ka soro maison de la presse à Kalama au de dabal baro olu manga to la mena ça c'est d'accord donc olu tara ka soro maison de la presse à Kalama or que ni Dieu a canadien solidarité de Funkana entre les hommes de la presse donc moi à la place de Ramatadia moi à la place de Bachir Diop ndi bankata kadaka ama sawari kunanga ta fecheruka ma dile utola mais pourquoi olu ma flasona kataka noto kakata ka Basirigi Touré donc nema o defam munekela qui manipule qui Mundilam Djoma Kataka Donto. Je pose la question. Basaro. D'accord. Mais madame Niaras Kebega, Kafoko, c'est pas une première. Nta chien folé, kadaka un clip à la CNT l'ici là. Kota mi mundira pressima. Oui. À kota m'a respecté. Ça c'est vrai. Pressi ou yuga participation suspendue follow, mais par finir ou clair garçon. Malgré que leur quota n'a pas été respecté. Donc, Kafoko nous traite à ta prestation serment que au manga balila parce que même CNT constitution la CNT membre désignation là, à nous renquer ça n'a pas empêché nous traite à siéger. Maintenant, je crois que ça il faut que à expliquer procédure du mai. Haki c'est d'abord constitué de 9 personnes. Au Maroc on a la président Moussa Sabadi, nous met 6 ans de mandat. Assemblée président Assemblée président Moussa Sabadi, nous met 5 ans. Maintenant communication faite nous le faisons qu'à élection que non nous le 5 ans ou tel que mandat qu'il était nous élection que nous avons cette fois-ci comme quoi ça va désigner mais nous marquer maintenant ni désignation qui et Akimoro il faut un PV d'élection qui a envoyé à la primature parce que Aki rattaché dans la primature là primature va blagata présence là pour décret il faut juste comprendre que ni tâche infole ni n'auront qu'à parce que Aki follow mimbe muso do kumala min togun dira assemblée mo oui et Jacques Sidibé fait pour faire partie de Hagla maintenant à Forako la dame elle manque d'expérience donc elle n'a pas finalement été retenue assemblée yelema do ala ka mo wore proposer à placer là parce que décret tawati là au moins son ka muso ta donc muso bora là finalement maintenant le cas Basidiki je crois que à la suite Nikoina il est important et procédure qu'a fallu procédure djumé abidigi mo là ka fuko élection kera après élection ka fuko karsa tise ka do je suppose quoi oui. Maintenant que comme ça se fait élection présidentielle ou là ni liste de candidatures parce que moi ça va donner une élection nègre ou ça dit que la liste des nominés me fait attaque à la table liste qui a envoyé primature là liste qui a l'aifolo ni modobe mina doni manquant parce que ni a Bassiri m'a passé peut-être qu'il y a quelque chose entre min kalama non c'est ce que je dis moi je dis peut-être à la fois c'est ce qui rassure tout le monde mais ni a y banemega a décret que peut-être qu'il y a quelque chose au kunana qu'on fera que Bassiri était doit là kana kalata participer je crois qu'à me blocage mina ante ce blocage il est important que Akila qu'on puisse réfléchir au mécanisme pour qu'on ne soit plus bloqué. Maintenant, situation, c'est important que l'État, je ne dirais pas se justifie, mais que les raisons puissent être données pratiquement aux agents de la presse. Et puis, pour passer la belle affaire. Et nema mi famu, a fallu ko licitale, ko enquête de moralité de kela, ko akanga bola. Abe alna raisonnement fort, mi a to bola. Mais ne bulu ni a fallu ko ni candidat enquête de moralité de kala ke follow. Il y a une bon, voiture de kela, kata de kela. Encore un dit à attaquer anaka enquête de moralité ni fait kuna fondila o de goko luka représentant donc yo pa fane amba foka awali nyumando amba alanyini jamana nyema o fait mamunu ni hake minga kan u ka bela jelenga haka di ma krengrene la kuna fondila o ka hake ka so ke basaro ya force ente donina kuna fondila o ka ma flatora dangandala fema fo olanga ni zein kuna fundila ko nisongo yale ndo ka Kenya ni kwenye amba nyini jamana nyama ofe uka Basirigi bla aka hage konnala ambe fuli badi bamza sijogo jogolojo ambe afo Mohamed Karambe Orange Mali la amba afo almam sangata ORT ambi fo aba yamfo segu ambi fo anga chokoroba yatasai foli be dima Asan Sakiliba Mikado ambe ifo ka awa karcho berte ambe ifo tonton Yanki ifo fode kone foli biye Mohamed Tano yamfo Texas Houston ambe afo Yakuba Sise
foli bɛ d'i ma i bɛ ka ka lisi lajɛ an b'aw fɔ ka walima dɔn Mahamadu Jara Arasbat kun y'an ka maa welelen Sori Aras Kebe kun y'an ka maa welelen je Sori Ibrahim Diallo Basaro Aïdara ka bɔ Amapula Yusuf Sissoko alternance Bintu Napobolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la radio fan fɛ Ousmane Togo ale tun bɛ k'a réaliser Dramane Kone ale tun bɛ régie d'antenne na an b'aw fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni jamukan kelen in kɛnɛ kan wasalam